kɛra octobre kalo tile 20 san 2002 ka ɲɛsi CMRPR 1 maaw ka daga yɔrɔ la min bɛ Kaji mara la. O la samedi tɛmɛnen Kajikaw wulila ka se gouverneur fɛ général Musa Traoré. Barajal u taara mun de fɔ gouverneur ye. Gɛlɛya min bɛ yen Kajikaw y'a jira k'a fɔ ko dagayɔrɔ in n'o ye checkpoint in ye o bɛ ka lakanabaliya lase olu ma. K'a d'a kan mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ o checkpoint in na tuma o tuma n'olu attaquera olu Kajikaw de fana bɛ tila k'a tɔɔrɔ ye. Misaliyala kuma caman n'u attaquera olu ka dugu kɔnɔna so minnu bɛ yen nɔ i bɛ kisɛ nɔ ye u ka kogow la u sirannen don. Wa u y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye attaque bɛ ka kɛ olu yɛrɛ ka dugu in na dɔwɛrɛ tɛ a sababu ye poste nin ko ye. Mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔla Kaji dugu kɔnɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko sababuya wɛrɛw b'a la mun ni olu si tɛ kelen ye. Olu y'a jira k'a fɔ ko poste ninnu matarafabagaw olu bɛ to ka wari minɛ tɛmɛbagatɔw la u ka checkpoint yɔrɔ la u ka bɔ a la u bɛ siran hali k'u ka den musomanw ci ka bɔ dugu da fɛ siranya bolo walasa bingani kana na k'u la. Nin bɛɛ de kɛra sababu ye n'olu sera gouverneur ma ni Fédération des organisations de résistance civile olu ka dɛmɛ n'o ye force G min dagalen bɛ olu yɛrɛ ka commune kɔnɔ n'o ye Gunzure ye. Dugutigi 13 minnu bɛ commune kɔnɔna na olu ni gouverneur ye ɲɔgɔn ye samedi tɛmɛnen octobre kalo tile 21 san 2022 u y'u ka hakilinaw an'u ka haminanko yira marabolo ɲɛmaa na o min y'a ka nisɔndiya yira u ka taamabolo in na ni ka tila ka a sɛbɛntiya u ye k'a bɛ n'a ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta ka se k'a ɲɛsin nin ko in ma. Nka Kajikaw kɔni y'a fɔ k'a jɛya k'u ti fɛ ka pɔsu ni ye tuguni olu ka dugu dafɛla la walima olu ka dugukolo sanfɛ. I ni ce Barajal, Gawo VOA Bambara tɔgɔ la Bubakar Ture.